Assalamu alaikum Bamada City le gui au dans soran ko antan shishan mwan guni nga fulu abe anko agra kle fly a dans soran ko antan shishan mwan guni bi amna recette di recette o sage femme munu mi jigini ge ni muso jigini gele ara quoi na fara ko operation ne gage e ni recette ge operation tige a dans soran ko antan shishan mwan guni an sura mo go bulu a dans soran ko antan shishan mwan guni ya fo tulula shen wolonfila tu bisimila kara nderi wolo nderi kara wolo tu bisimila kara nderi wolo nderi kara wolo tu bisimila kara nderi wolo nderi kara wolo b'a fɔ tulula shen wolonfila cette fois dans les pommades et cette fois dans l'eau i bɛ shen wolonfila fana kɛ ji la a b'o min i bɛ wolonfila kɛ tulu la a b'o mun a kɔnɔbara la a bɛ jigin un coup a dan sɔgɔni ko an tan siya mugan gɔni ok recette ka ca mais m'a di dɔɔni quoi temps bɛ yen bon a dan sɔgɔni ko an tan siya mugan gɔni a y'a abonné dɔrɔn ka aimer ka partager fana a dan sɔgɔni ko